ka cɛ ani muso denmisɛnnin ani makɔrɔba Mali kunnafoni.net ale jabarani kan an b'a fo dantɛ foli min na k'a fɔ ko nin y'aw ka émission Mali daminɛtɔ ye émission min n'o bɛ wele ko zikiri waati Mali kunnafoni.net ale jabarani kan ayiwa kanubagaw an y'o de fɔ ɲɛna anw ye sɛgɛnbali ɲinɛbaliw ye anw bɛ yan nɔ o de kama ka se k'aw lanisɔndiya cogoya min na ka se k'aw bɔ ko caman kalama cogoya min na zikiri ko kan ayiwa ni belebele dɔ bɛ ɲɔgɔn bolo bi kanubagaw bi ta in tɛna nɔgɔya dɛ bari bi ta in tɛna nɔgɔya dɛ ne tɛna kuma janya komi a b'an yɛrɛ bolo studio kɔnɔ yan an b'a fɔ a ye a k'a yɛrɛ fɔ anw ni aw ye a bɛ se ka faamuyaliko ɲuman sɔrɔ a la cogoya min na ani sɔgɔma somɔgɔw baasi tɛ baasi foyi tɛ yen nɔ i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an n'an filɛlibagaw ya alhamdulilayi rabil alamin ne tɔgɔ Zigiri Kadija Tarawele ne bɛ bɔ Bajalan 3 ok Zigiri Kadija Tarawele ok kanubagaw an y'o de fɔ ɲɛna aw yɛrɛ ye ko Zigiri Kadija Tarawele ok Kadija i bɛ se ka kanubagaw hakili jigin cogoya min na u k'a dɔn k'a fɔ ko vraiment Kadija yɛrɛ de don wa ka se ka acapella dɔ kɛ an kunna barika tigi Alahu yo barika don ne kanubaw la Ala kira kanubaw la Muhammadu dɛmɛbaw la silamɛya dɛmɛbaw la a ka darapo kɔrɔtan ka kira ka jɔnjɔn kɔrɔtan ko kɛ sana yɛlɛ ye kira ka darapo kana bi barika tigi Alahu yo barika don ne kanubaw la Ala kira kanubaw la silamɛya dɛmɛbaw la a ka darapo kɔrɔtan ka kira ka jɔnjɔn kɔrɔtan ko kɛ sana yɛlɛ ye kira ka darapo kana bi waaw jara kira ka darapo o tɛ bingo ye ok o jara Kajatu ayiwa kanubagaw y'o de fɔ a ye na sisan kɔni a y'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ min don bari a y'a dɔn k'a fɔ sisan kɔni ko mɔgɔ min don ayiwa Kajatu an bɛ tɛmɛ n'an ka babu ye an b'a dɔn Kajatu yɛrɛ nana zikiri kɔnɔ cogoya min na mun de ye zikiri yɛrɛ idée don Kajatu kunna alhamdulilayi ne ba ni ye ɲininko la o diyara n ye ne ye zikiri kanu depuis ni n ka dɔgɔ ne ye zikiri kanu à travers de famille Kɔnɛ Kasimu Kɔnɛ ka famille fanfɛ ne ye zikiri kanu olu de ka fanfɛ depuis ni n ka dɔgɔnin bɛ taa n ba ka woro yala n bɛ woro dangu n bɛ taa tomorogu feere la n bɛ taa n sigi Kasimu ka kalanyɔrɔ la donc ne ye zikiri kanu o sira de fɛ ok faamuyali sɔrɔ la a daminɛ sa ko i yɛrɛ ko i ka dɔgɔ k'a y'a sɔrɔ i ka dɔgɔ k'a daminɛ waati la ka na se a bɛ san joli la k'a daminɛ o la ka na se sisan ma a ka ca ok mais a m'a dɔn Kajatu a ye album bɔ bon ne ma album bɔ ne ma album bɔ fɔlɔ ne ma cassette bɔ ne ma cassette bɔ fɔlɔ parce que an bɛ yɔrɔ min ko bi cassette bɔ ye fu de i bɛ cassette bɔ o y'a sɔrɔ dɔ y'a sɔn ta internet ko tile in na i ye cassette bɔ ti foyi sɔrɔ cassette la donc ne kɔni ne bɛ kɔɲɔ sigi k'a wele mais n ma cassette bɔ fɔlɔ ok tabarikala Ala k'a nɔgɔya Ala ka cassette bɔ ko Ala k'a nɔgɔya amina yarabi ok Kajatu an bɛ ne ɲininka Kajatu mun de nana ni zikiri ko ye zikiri ko a nana cogoya jumɛn de la o ɲininkali diyara n ye zikiri zikiri ye Ala tanu de ye zikiri ye kira tanu de n'i bɛ zikiri da zikiri dago kelen o kelen i ka Ala tɔgɔ don a kɔnɔ i ka kira tɔgɔ don a kɔnɔ o de ye zikiri ye n'i ye dɔnkili da n'i m'o don a kɔnɔ i ma zikiri da i ye dɔnkili de da ok faamuyali sɔrɔ la Kajatu komi émission yɛrɛ ye zikiri waati ye an bɛ waati min na i n'a fɔ bi sisan zikiri ani fɔlɔ zikiri Kajatu yɛrɛ bolo différence jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ alhamdulilayi ne bolo différence min b'u ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ zikiri ni san zikiri o tɛ kelen ye harmonie donna san zikiri la fɔlɔ zikiri tun bɛ da ka sɔrɔ fɔlifɛn t'a kɔrɔ
filen kɔni o tun bɛ k'a kɔrɔ ani bidon mais sisan nɔ yɛlɛma donna zigiri la u bɛ piano bɛ don a kɔrɔ fɔlifɛn sen wɛrɛw bɛ don a kɔrɔ n'i m'o kɛ sisan i tɛ lamɛn yɛrɛ ne bolo o de ye zigiri yɛlɛma. E yɛrɛ bolo sisan ta o de y'a bɛrɛbɛrɛ ye wa ou bien fɔlɔ ta de tun y'a bɛrɛbɛrɛ ye? Bon ne bolo fɔlɔ ta y'a bɛrɛbɛrɛ ye parce que ne yɛrɛ kaja min filɛ ne bɛ zigiri kɛnɛ sigi ne b'a sigi ni piano ani file ani bidon de mais min ye dɔwɛrɛw ye tiɲɛna ne m'o don n ka fɔli la fɔlɔ. Ok, faamuyali sɔrɔla la. Tabari hali bi ala ka hakilina ɲuman d'an ma. Amina yarabi. Ok, Kajatu, comme diɲɛlatigɛ fɛn fɛn gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la, Kajatu yɛrɛ ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a ka zigirila daminɛ na ka na se sisan ma? Alhamdulilayi ne bolo n ye gɛlɛya dɔɔni min sɔrɔ a la parce que ni i donna ko la ten karamɔgɔ t'i la a ka gɛlɛn. O ye tiɲɛ. O de kɛra ne ka gɛlɛya yɔrɔ ye n'o tɛ n ye n débrouiller ka zigiri kanu ka zigiri da alhamdulilayi n bɛ n fɛrɛ bɛɛ sɔrɔ zigiri la an bɛ yɔrɔ min ko bi. Tabarikala, o ka ɲi, o ɲɛna faamuyali sɔrɔla la i b'i fɛrɛ bɛɛ sɔrɔ zigiri la. Sa i bɛ se ka dɔ fɔ an ye halisa avantage kan? I n'a fɔ i ye nafa wɛrɛ minnu sɔrɔ a la halisa? N ye nafa caman sɔrɔ parce que hali i sera k'i sigiyɔrɔ sɔrɔ fɛn min na i ye nafaba sɔrɔ o la. O ye tiɲɛ. Bɛɛ b'a dɔn bi bi in na luwanse ma nɔgɔn mais i sera k'i kundogo yɔrɔ sɔrɔ fɛn fɛn na alhamdulilayi i bɛ ala tanu n'o ye. O ye tiɲɛ. Hali bi ala ka nɔgɔyaw kɛ. Amina yarabi. Ala ka hɛrɛbaw na zigiri in kɔnɔna na halisa. Amina yarabi. Ok Kajatu, an ye dɔ kɛ kuma na ko n'i ye mɔgɔw wele k'u sigi i kan ka to k'u la nisɔndiya ɲɔgɔn dɔw bɛ sunɔgɔ. Ok Kajatu, i bɛ se k'an n'an kanubagaw la nisɔndiya cogoya min na tugun? Ala sabu ɲuman Ayuba de sabu ɲuman ye, ala sabu ɲuman Ayuba ɲamele sabu ɲuman do wa, sabu ɲuman Mamadu de sabu ɲuman ye, ala sabu ɲuman Alakira kanuba sabu ɲuman do, ala sabu ɲuman Alakira kanuba ye sabu ɲuman ye. Ne ka se nin kɛnɛ in kan o sababu bɔra Ayuba la, Alakira kanuba Ayuba de ye sabu ɲuman ye, silamɛya dɛmɛba Ayuba de ye sabu ɲuman ye, zigiri kanuba Ayuba de ye sabu ɲuman ye, ne ka sori kanuba Ayuba de ye sabu ɲuman ye, ala sabu ɲuman Mamadu kɛra sabu ɲuman ye, ala sabu ɲuman Ayuba ɲamele sabu ɲuman ye wa. Wa ko mɔgɔ kana ɲinɛ sabu kɔ. O ɲɛna nin diyara kosɛbɛ. Ok, i y'o fɔ diɲɛ fɛn bɛɛ ye sababu ye. Awɔ. Ayuba ye n dɔn groupe sanfɛ, sori ka groupe sanfɛ, zigiridala ka ca mais a ye ne kanu ka ne de invité donc ni ne yɛlɛla plateau sanfɛ ko ne ma dɔ fɔ Ayuba ye ala bɛ jigin ne la. O ye tiɲɛ. Hali bi ala ka nɔgɔya, yarabi, ala k'aw to ɲɔgɔn ye. Aw yɛrɛ bɛ fo. Ok, aw yɛrɛ bɛ fo. Ok, an ye foli laminɛ. Ok Kajatu, Kajatu ni zigiridala wɛrɛw bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Awɔ. I ni zigiridalaw a bɛ jɛ, aw bɛ baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ. Awɔ. Kalandenw bɛ Kajatu bolo? Bon kalanden tɛ ne bolo. Kalanden t'i bolo fɔlɔ? Kalanden tɛ n bolo. Karamɔgɔ kɔni b'i la? Karamɔgɔ n bɛ se ka fɔ karamɔgɔ bɛ na i n'a fɔ karamɔgɔ t'i na parce que ni n teriw bɛ kɔɲɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ ni mɔgɔ wɛrɛw fɛnɛ bɛ kɔɲɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ mais u t'a yira k'olu ye n kalan donc karamɔgɔ tɛ ne na. Ok, hali bi ala ka nɔgɔya. Amina. Ala ka hɛrɛ k'an ye. Amina yarabi. Ok Kajatu, naamu, zigirida in yɛrɛ kɔnɔna na
projet jumɛn mi Kajatu bolo avenir la a bɛ fɛ ka a kɛ hakilina jumɛn b'a la zikiri ko in kɔnɔna ka taali ɲɛfɛ a bɛ fɛ k'a kɛ avenir la. Bon projet min bɛ ne bolo a ka di n ye n ka to zikiri okumu kɔnɔ kuma ka gɛlɛn kuma ka gɛlɛn ala ok kuma ka gɛlɛn awɔ kuma ka gɛlɛn a ka di n ye kanubagaw ka an dɛmɛ fɛnɛ zikiri ma nɔgɔn n'i y'a mɛn i b'a fɔ ko karisa sanga wulila ou bien fɛn kanubaga de b'a la donc kanubagaw ka a lajɛ u ka dɛmɛ kɛ zikiridalaw ye o de ka di ne ye. Ok faamuyali sɔrɔla la ayiwa kanubagaw aw yɛrɛ tulo bɛ Kajatu la dɛ kuma ma nɔgɔ a ma mais a bɛ to ka belebelebaw fɔ ok o faamuyali sɔrɔla la Kajatu an bɛ se ka dɔn Kajatu bɛ baara wɛrɛ kɛ min tɛ zikirida ya. Bon Kajatu bɛ baara wɛrɛ kɛ parce que nin bɛ feerew kɛ. N bɛ feere kɛ. N dannen tɛ zikirida ma n bɛ feere kɛ. Tabarikala o ka ɲi nɔ. O ka ɲi nɔ hali bi Ala ka feere taa ɲɛ. Amina yarabi. Kajatu. Naamu. I ni zikiridala tɔw aw cɛ bɛ cogo jumɛn na? Alhamdulilayi ne ni zikiridala bɛɛ ka di. Ne ni zikiridala bɛɛ ka di. Parce que n'i y'a mɛn bɛnbaliya bɛ na baara kɔnɔna la. U bɛ na ni hakilina wɛrɛ n'a y'a sɔrɔ i tɛ fɛ karisa ka taa ɲɛ i b'a juguya minɛ donc a bɛ ne kunna zikidala bɛɛ bɛ fala bɛɛ bɛ ba la donc ne ni zikidala bɛɛ ka di. Ok Kajatu faamuyali sɔrɔla la ladilikan jumɛn bɛ Kajatu bolo k'a fɔ a yɛrɛ dɔgɔninw zikiridalaw ɲɛna? Ladilikan min bɛ ne bolo k'a ɲɛfɔ zikiridalaw ɲɛna sans zikiri yɛlɛma donna zikiri la kojugu zikiri dabɔra Ala ko de kama mais sans donc zikiridalaw bɛ ka zikiri kɛ ni taabolo wɛrɛ ye ladilikan min bɛ ne bolo k'a lase u ma u ka zikiri minɛ n'u bolo fila ye u ka zikiri minɛ n'u bolo fila ye n'i ye fɛn fɛn minɛ n'i bolo fila i bɛ nɔ bɔ a la. O ye tiɲɛ ye. Ayiwa kanubagaw Kajatu dɔgɔninw minnu bɛ duguma ka wuli fana aw ye Kajatu ka kuma mɛn dɛ aw ka Kajatu ka kuma lamɛn a ka se ka baara kɛ n'a ye cogoya min na. Ok Kajatu komi émission a bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ ma an bɛ se ka dɔn fɛn jumɛn de ka di Kajatu yɛrɛ ye a ka zikiri kɔnɔna na baara kɔnɔna na? Fɛn min ka di ne ye zikiri kɔnɔna na ala Kajatu a mana kɛ cogo cogo ko dɔ kɔni ka di i ka baara kɔni kɔnɔna na a ka di o de ka i ka baara mana daminɛ kuma o ko de ka to ka kɛ ou bien o ye tiɲɛ ye mɛnɛ zikiri yɛrɛ kɔni ka di ne ye zikiri kanu o de y'a to ne kɛra zikiridala ye zikiri yɛrɛ de ka di ne ye donc ne tɛ se k'a fɔ ko fɛn dɔ ka di n ye zikiri kɔnɔna la ka dɔ to yen zikiri yɛrɛ bɛɛ ye kunba kelen zikiri yɛrɛ de ka di ne ye. Tabarikala ok i ko ko zikiri yɛrɛ de ka di ye mais a baara kɔnɔna na i n'a fɔ sisan i ni dɔ bɛ fɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Kajatu bɛ fɛ ka na dɔnkilida la Kajatu ye a ka kameramani wele ko n bɛna kilipu bɔ ni dɔnkili in na kameramani mana joona Kajatu ni min kan ka na dɔnkili laminɛ na olu ma sɔn ka na joona walima u tɛ ka Kajatu sago kɛ walima u bɛ to ka kɔfɛ kumaw fɛ Kajatu kɔfɛ i ma ye wa olu modèle de kun ko do quoi. Ayi e yɛrɛ ye min fɔ o si de man ɲi. O si de man ɲi. O si de man ɲi. Ok. O si de man ɲi baara o baara ni retard t'a kɔnɔna la a ti ɲa donc fɔlikɛlaw ka retard ko o man ɲi. Filmelikɛlaw fɛnɛ ka retard ko o man ɲi hali kɛnɛ kɔnɔ ni filmelikɛla nana retard la kɛnɛ tɛ se ka sigi n'ale tɛ o. O ye tiɲɛ ye. Ok Kajatu komi i yɛrɛ ko ko kalanden t'i bolo i ko ko karamɔgɔ t'i la mais Kajatu ne bɛ fɛ Kajatu ka na kɔɲɔ bɛ n bolo
min fɛ a ka na n ka kɔɲɔ ɲɛnajɛ kɛ Kajatu kɔɲɔ don Kajatu nana a y'a ka mɔgɔ fɔlikɛlaw bila ka na Kajatu yɛrɛ mana joona a nana fo lagazara ninnu wagati Kajatu est-ce que o b'i ka baara kɔnɔna na ayi o tɛ ne ka baara kɔnɔ o tɛ ka baara kɔnɔna na o tɛ ne ka baara kɔnɔ o ye retard ye o tɛ ka baara ok faamuyali sɔrɔla o la Kajatu fana an b'a mɛn ko fɔlikɛla dɔw n'u ka client tɛ bɛn prix la est-ce que o fana bɛ Kajatu ka ko la o fana tɛ ne ka ko kɔnɔ parce que n'i y'a mɛn zigiridala bɛ lamɛn fɔlikɛla ɲuman de b'i kɔ o ye tiɲɛ i b'i jilaja dɔnkilidala sugu sugu n'i bɛ fɛ i ka fɔli ka diya fɔlikɛlaw kɔni janfa ni fɔli banna i bɛ sara ɲuman di fɔlikɛla ma a tant que o b'a kunna a t'i janfa o ye tiɲɛ ok Kajatu faamuyali sɔrɔla la sɔni an ka foli ka laban di an lajɛlibagaw ma Kajatu i bɛ musique kelen k'an kunna tugun o la an bɛ sɔrɔ ka foli ka laban di an n'an filɛli jabaw ma ɲɔmada ɲɔmada kira ɲɔmada ni ɲɔmada ala kira Muhammadu ɲɔmada o ti da abada abada ni ŋo ɲɔmada Kadijatu furu kɛ ɲɔmada ni ŋo ɲɔmada Abulayi wolo de ɲɔmada ni ŋo ɲɔmada Aminata wolo de ɲɔmada ni ŋo ɲɔmada kira malamini ɲɔmada ŋo ni ɲɔmada bajo minɛta de kira ɲɔmada o ti da abada abada ni ma wewe sangolo kɔnɔ ni ma ɲɔnye o ni ma ɲɔnye dugukolo sanfɛ kira ɲɔma ye ni ɲɔmada ala kira Muhammadu ɲɔmada abada vraiment kira bayin ale ɲɔgɔnna ma da dɛ abada wa ma da la fana k'a ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛna da kɔfɛ tuguni abada ok Kajatu faamuyali sɔrɔla la folikan laban min bɛ Kajatu bolo plateau in kan k'a fɔ a kanubagaw ye Kajatu bɛ se ka o folikan fɔ ne bɛ folikan di aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma an bɛɛ tulo b'a la parce que santé ko zana na ko santé ŋunu sɔrɔ juru kɔ o ye tiɲɛ ni ne selen kɛnɛ in sanfɛ aw sababu don wa nin b'a yira fɛnɛ nin bɛ lancement na se mɔgɔ ma donc ne ka folikan o bɛ aw de ye ani filɛli jama bɛɛ tulo b'a la ok faamuyali sɔrɔla la ayiwa kanubagaw an y'o de fɔ ɲɛna ani Kajatu de tun bɛ ɲɔgɔn bolo Kajatu ye minnu fɔ aw bɛɛ ye faamuyali sɔrɔ a la a bɛɛ lajɛlen ye faamuyali sɔrɔ a la an b'a fɔ a ye kɔkɔ connectelen to Mali kunnafoni.net ale Jabarani kan anw bɛ yan nɔ aw nisɔndiyalan dɔrɔn de kama ka se k'aw bɔ ko caman kalama zigiriko kɔnɔna kan an b'a fɔ a ye ko aw k'an bɛn wagati wɛrɛ